nam Sourate AtTin ni ye Qur'an sɔrɔ an bi kɔnɔntɔn duruna ye mugan ni seginna do jigili la ayan segin do kelema 34 harafu 156 toro kofon sɔrɔ de do jigira makande bismillahir rahmanir rahim ngalla ni toro ye ani zaytuna ani tursina kulu ani nin dugu ye no ye dugu dɛnɛlen ye o ye makan ye wala bati an ye adamaden da tilen cogo ɲuman na ruhan wa aqlan ruhu fanfɛ ani hakili fanfɛ ka segin an y'a segin majigilenw la majigilen na nafsan wa hawan ni ani dongo n'o de yagalibara i bɛ majigi ni hakili ni ruhu de yagalibara i bɛ sankɔrɔta ومؤمنون نول لمن يرى يجمعون بارا براجي بولوي ويكوتك فين تناي من دبين كالونتيا nimbe temenengo ni barajiliye yala ala magewa ni ko dano bela kodona kiri tigala bela kiri donai nam Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu